tap stand. Ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a siffler a ka galon bɔ an da. لبيك اللهم لبيك. En Balma, on est konafolié kabo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saudi Arabia ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ou ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence be kelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina to ka semen jona o de koso ne miya leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka ma blakata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia to seben ikatake nintu ye kuna foliye anye kuna foli min so ka bo Mali agent de voyage ka tomba la nanga maka fo commission ala ka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana taka daka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maigay ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kani soja mo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunia silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islam dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islamé do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe onabanta farautaka minye angani chokoroba nyumainye minya angani kalfa bainye minya angani mugadam bainye anyuma misega sege ama chugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na
An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'aw bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na an bɛ tarata la tarata n'o ye sɛpitɛmburu kalo tile 16 san 2025 an ka kuma fanba bɛna tali kɛ minnu na bi alandulomaw o ye bɛn ni kelenya baara mun dɔgɔkun min baara daminɛna kunungo Bamakɔ Nfamara ale tun bɛ o kɛnɛ kan okumu kelen kɔnɔna na sa yorosokaw y'a yira ko taji kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don olu fɛ yen Gawo sifinw olu ye jolidi baara kɛ ka taa fara min ye an yɛrɛ halisa an ka jamana kɔnɔna na yan wulikajɔ ni fɛn minnu bɛ sen na kalanko kɛba a ko bɛna gɛlɛya dɛ parce que ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ bɛ lisi in na olu ka sara tigɛlen don olu ko k'olu t'a dɔn u bɛna ekɔli ta kɛ cogo min o degun bɛ olu kan kunungo Usumani Sherif Madani Ayidara ale y'a ka mawuludu baaraw kuncɛ ni conférence de presse a bɛ min kɛ laadala ni kun y'a siɲɛ 15nan ye kabini san 2010 san kuma minnu fɔra o kɔnɔna na an na o kumabaw fana da aw tulo kan an yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan n'an bɔr'o la kɔkan kibaruyaw la kɛba ko chinois ye fura dɔ dilan a b'i sen furakɛ i sen karilen tugun k'a sɔrɔ u ma i opéré chinois de y'a dilan dɛ i b'a dɔn u y'a dilan ni min ye i bɛ kɔko dɔn wa min bɛ bɔ ji la u y'a dilan n'o de ye u ye mobili fana dilan i bɛ don mobili min kɔnɔ nka boliyɔrɔ t'a la k'i sigi ko yan ye valan ye o t'a mobili la Israel Egypte jamanakuntigi ko k'u ser'u dan na k'u sera dandugu ko a sera sa arabu jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Israel ma min ye nanzarala jamanaw ye olu fana bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa yaasa Irisi ka donni ani Irisi ka maaw donniw fɛ a bɛ se ka gɛlɛya cogo min na n'o ye visa Schengen sɔrɔli ye an na nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ ka da aw ma bi sɔgɔmada in na n'o o ye tubabukalo tile 16 san 2025 Keba Jalo ale bɛ yan k'a lase aw ma bɔlɔlɔ ale sanfɛ. Keba ko biɲɛ kɔrɔbɔ o tɛ taa ni wɔyɔ tɛ min ye an ka jamana kɔnɔna na bɛnko kuma a bɛ Mali kɔnɔ lafiyako kuma a bɛ Mali kɔnɔ an ka sigika kuma a bɛ Mali kɔnɔ bamananw ko ko jɛ ka fɔ ye damu ye kɔnɔkulu jɛlen ko o de bɛ bi fɔ kabi diɲɛ bisimilayi Mali bilalen don bɛn sɛbɛn ɲini na bɛn sɛbɛn min ni maa b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la jɔn ni jɔn de bɛ kɛlɛ la Mali la ni bɛn sɛbɛn kan ka ɲini olu ni ɲɔgɔn cɛ Keba k'a daminɛ Modibo Keyita tile la ka na se Musa ka waati ma furancɛla fanga yanni ale olu ka sigi min ye président Alpha ye ka taa se Amadu Tumani Ture nako 2 ma Keba min ye Ibrahim Boubacar Keita nin waati bɛɛ lajɛlen na i b'a mɛn an ka jamanadenw na ko an ka bɛn an ka sigi an ka kuma nka maa b'i yɛrɛ ɲininka bɛn bɛ ka ɲini mun de kama jɔn ni jɔn kan ka bɛn munna bɛn bɛ sigi sen kan Keba an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ bɛnko kuma minnu bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ kuma caman an k'an jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma a caman taara wolo mun na o ye fanga minnu bɛ yen olu k'u ka fanga dayɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye marifaw ta ka jɔyɔrɔ di olu ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ politiki ko la ka jɔyɔrɔ di olu ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kulew la ka jɔyɔrɔ di olu ma an ka bɛn sɛbɛn tilancɛ bɛɛ lajɛlen taara kɛ nin ye a wolola mun na degun magan kamanagan waati o waati n'a fɔra ko ka jɛkulu marafatigiw ta ko k'u don jamana ka gun kɔnɔ ni kɛra o kɛra olu de bɛ fɔlɔ ka bɔ n'an ka jamana marafaw ye olu de bɛ bɔ ni jamana minɛnw ye olu de bɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen di bamanci jɛkuluw ma minnu bɛna firi an ka jamana kan k'an sigi an sen sabara kɔnɔ
ame ka taa o bɛn sugu de la tuguni wa kɛba bɛnko kuma min bɛ ka fɔ ni tile fila in na fana bɛn sugu jumɛn don jamanakuntigi ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ni marifa b'i bolo i ka marifa bila i ka na an ka kuma ko a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ a tɔ in ye jumɛn ye kɛba mun ni mun de bɛ yen union sacrée min bɛ fɔ kuma o kuma an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛn minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ jamana kɔnɔ ko ka t'u nɔfɛ a bɛna kɛ mun de la a bɛna kɛ cogo di sabula anw ye min faamu n'i ye bɛnko kuma mɛn waati o waati n'i ye fara ɲɔgɔn kan ko kuma bɛ waati o waati i b'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ gouvernement la u bɛ se ka don o kɔnɔ cogo min i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye marifa ta u sɛgɛnna kule la u ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye u ma don yɔrɔ sɔrɔ yalama an bɛna dayɛlɛ olu de ye tuguni wa n hakili la kojugu kan ka kɛ maa karamɔgɔ ye waati dɔ la yan bɛn a sɛbɛn fɛn fɛn tun bɛna ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen tun ye maa wɛrɛw miirinaw ye a bɛɛ lajɛlen tun ye maa wɛrɛw ka hakilinaw ye a bɛɛ lajɛlen tun ye maa wɛrɛw ka hakɛw ye olu de b'a fɔ an ɲɛna an k'a kɛ cogo min a ye dɔ di burudamɛw ma a ye dɔ di ninnu ma a kana hakili to ninnu na politigimɔgɔ kana ɲinɛ olu kɔ a ye jɔyɔrɔ d'u ma a ye fɛɛrɛw tigɛ a bɛn kɔnɔna na bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kɔnɔna kɛba n'o kɛra sa dugu jɛra bolofilala dun ye dugu jɛra min ye ŋanamu ye dugu jɛra min ye furugufurugu ye i tɛ mankan min mɛn o waati kɛba o dan ye ko gouvernement bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ gouvernement ɲuman don gouvernement min don a ka ko bɛɛ ka ɲi a bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ jamanadenw sɔnnen don a ye politigimɔgɔ b'a tɛrɛmɛ bɛɛ lajɛlen b'i bɛrɛma ko ni dilan la k'a kun pɛn ka ɲɛ k'a dilan ka ɲɛ nka ala kan'an ci a ka fɔ k'an tatɔ filɛ kalata la dɛ olu mɔgɔ kelen de b'u cun ka jigin ka bɔ o gouvernement kelen kɔ k'olu bɛna kɛ cɛbɔ ye ka tila ka n'a fɔ an ɲɛna anw kun b'a la anw kun tɛ se ka kuma sabula anw kun bolo b'a la u tun tɛ fɛn o fɛn fɔ k'u to fanga kɔnɔ sabu wuli fanga nɔfɛ n'o kumaw ye k'an hakili la k'a fɔ zen bɛrɛbɛrɛli tɔn tɛ yen furancɛla fanga mɔgɔw yɛrɛ tɔn bɛ ci jɛkulu politiki jɛkulu tɔn tɛ yen ŋunuŋunu min bɛ dugu kɔnɔ sisan n'o ye k'a fɔ ko ka gouvernement kura sigi sen kan a bɛna sigi sen kan cogo di a kalikanw ye mun ye a donkanw ye mun ye fɛɛrɛ jumɛn sigilen don keba ne y'a fɔ n ko gouvernement de transition fanga ye min ye a fɔlɔfɔlɔ a fanga fɔlɔfɔlɔ ye min ye keba o ye jamanadenw ye a fanga filanan ye min ye o ye kubɛrɛ sanuman dili ye bi anw bɛ dakun min na degun min bɛ anw da la gɛlɛya min bɛ anw da la yalama o waati de bɛna kɛ anw ka bɛn ni kelenya ɲini waati ye wa keba ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka de don o don bɛn yɛrɛ kuma o an ni jɔn de bɛna sigi ka jɔn ni jɔn de bɛ kɛlɛ la Mali kɔnɔ n'an kan ka taa olu sigi ka kuma i b'a dɔn kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ jɔyɔrɔko kɛlɛ ani aw kana anw to kɔfɛ kɛlɛ de bɛ jamana in kɔnɔ anw ye karisalakaw ye anw ka kabilaw ka bon nin fa in na a kana foyi kɛ anw kɔ a ye jɔyɔrɔ d'aw ma a ye sigiyɔrɔ d'aw ma a y'anw ka maaw don ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la kɛlɛ min bɛ kɛ o la o tɛ kɛ faso jɔli la anw ka parti de ka bon an ka parti de jama ka ca hali n'o y'a sɔrɔ an ta tɛ baara la an ta tɛ kuma na aw kana jamana kow kɛ anw kɔ nin bɛɛ cɛ ka ɲi kɛba nka a tɛ taa de ka taa kɛ jamana jɔli de ye e m'a ye tile fila in na maa caman nisɔndiyalen don taara vɛsiniw san k'olu labɛn min ye gouvernement ko kuma fɔra dɔrɔn ko gouvernement mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ maa 30 kan dɔw ye jate bɛɛ bon ka ban o kan ka sigi cogo o kan ka kɛ cogo min olu tilar'o bɛɛ la pewu ne yɛrɛ ko n ko sasaw an bɛna bɛn min sigi sen kan an bɛ ka bɛn min laɲini an bɛ ka sigikafɔ min laɲini an ni jɔn de bɛna n'a kɛ dɛ yalaba anw ka bɛn sɛbɛn in an ka jamana ɲɛtaa sɛbɛn de don wa an ka jamana jɔli sɛbɛn de don wa an ka jamana taabolo sɛbɛn de don wa a dama ka kan jamanaden bɛɛ ye wa fusamansiya tɛna y'a kɔnɔna na wa sɛbɛn in ka bɔ ka ɲɛfɔ maaw ye mɔgɔw k'a faamuya min b'a kɔnɔ kɛba a zanni kelen kelen fɔli o tɛ nafa foyi ɲɛ wa ko kelen bɛ yen n'an ma o furakɛ an b'an si kɛ an bɛ ka fɛn o fɛn ɲini a tɛ sɔrɔ kanko ka taa an sigi kabi sɔgɔma fo fitiri dɔ bɛna ta tubabukan na o b'a maamu dɔ
dobna jo e foti kaya ni foti ko manye munu yere sigile no ko ulu na kana awlame ulu tlote foila unyete foila utega foi famu aw ko aw yulu wele ko kana fo ulu yana ne bolo ni jere be ke dugo dugula keba adugu fama be kami me ay kuma ke ula fama be tle suni tle ka maw fara nyonga ka tatu ka fo uye ukungo atefu yana uyere ka kana ukungo foite nyefu yana wanga mogore ministry joro be mamun mulo keba uteniso jafio fonu yo to kan discours dalen soro nya koro ni gogo monsieur le ministre don fo bamana am president de tanta mulo mi fo Johnny alu bega armée tanu bara mun ngabi a bebe to kana keba ani mamun we nyona e ka kan wore fo ye kan flamuda nu ya fo mogota me orete misali bwa anga radio ere television soba journal mi la yene journal bay o be ka to kan la al ni ye bamana ngam fo be to kan sika sanfe me wolo fo ga television so tanu ya rola parce que wolo fo fe ni wolo fo ga volo te to kan da ga ni mamme wa me ka me ni ta me ka tu ango ko on yele mana on falina ama be ga tanya ante ga nga count do bala ina fo an la ni tuko mina nyemugo ka kuma anga kauna ni ye fly ni clara afo vraiment journaliste ne flade ne ben ta fo flaka na ay ta ablaga radio na ka fona mune flaka fo ka me ni ye boboye ye sinafoy ye miyangai ye bamanai ye koroboroy ye burudame ye suragai bela jelenga ka kaundo bala ame ka fanfe ka ta me ka mununa yere kani na manga kaunta ku do bala me ka fanfe fo jamana don tlo foite ala iba jatemine keba asimika boli ni yaga kuma flata to kan bamana ngata iba mi me yele mi sanfe jama be girimi no fo wire ba do abe se to di kala jew sigi mali fambe kata dugula kata kabilaula kata sigi ngona kata sigi daula kata togo daula katla kata to kan ta discours kana joko kala ulunyena ube mu mala ko tere mu fo or ni yere nana ni ya fuga kana ube mimme ola na fami mbe ola mago mbe soro ola otenna keba be jamana jumena ko bora no gola ni wal kai jamana kelen fo na jien kono kai wal kanta ka baraka na ka are bo no gola nai wal kanta ka mo gola tanyo am da demsanu sigi ko 1 2 3 kabini demsani san sababe kelen na be flada we sabada ni yo blo bara lo man no bolo batu maudo obe flow fe toguna obe dongono fe blow obe bamana fe bela jere ni ka tabulo do kasonga nu ka dansa jawra maningau ulunu ka follow anga ni jamana duman bain nanga tariku duman ba anga ziri duman anga entaleu anga ziru anga kou anga bau anga manivia kechogo ama ulu don bala kolu fo andeunye ko fo anga sininya siguye kolu labengo kono amta ko l'histoire française la révolution française amo le kalanga nga mo kuna kulu ga tla kana nga jamana mara adote ali senu yorodo senu sigira to ta do senu mod na to ta do ngani unyini obe france beti ko da itika koro anyo de ka anga kalai anyo de ka anga tabulo anyo de domo ko la ambe kalana o de konnana révolution française Lamartine Victor Hugo Lac oluna nyanao anyo le kala les laboureurs et ses enfants kiba eni ala changa ziri na nga tale na nga tabio na nga koketu na nga sinamuya na nga balmaya na nga sindia na nga kalmeya na yo nyefa nga dugudo nye ama min soro ola sisan ta sura me ben yin go kuma nawo Umar ko ta ro faga jamana kono anye dugutigi gen anna ni gardi dugutigi tamulo gardi joro fana taka yetuguni anye kuma na wele ka amabo musokuntigula ka amabo kabalonkuntigula ka nga sigida bla kofe bibi na mume ambulu na ma hine nyana amaine ben koro emunye ben me nyini mungama ben re koro emunye siga fo koro emunye anga nyan soro anga kuma nyan ve okoro kodo de temana ani nyan che mi manye
o de y'o ye n'i ko aw ka bɛn i ko aw ka kɛlɛ donc an bɛ min f'u ye bɛn sira min taatɔ filɛ nin ye a kana taa kɛ bɛn sira ye min bɛna na ni gouvernement ye min bɛna na mɔgɔw ladon gouvernement kɔnɔ u bɛna n'u sigi ka dumuni dɔrɔn de kɛ a kana taa kɛ bɛn ye da ka taa yɛlɛ maaw ye maa minnu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na kiba fɛn kelen fana bɛ yen an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye u k'u hakili to o la n'u bɛ maaw ta ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ d'u ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ bɛ di maa o maa ma u k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ danaya fɔlɔ ye ka bɔ ɲɛmaaw yɔrɔ ka ɲɛsin kɔmɔgɔw ma maa minnu bɛ yen n'u ka danaya bɛ da i kan o k'a sɔrɔ u dalen don e yɛrɛ la fɔlɔ nka maa sugu bɛɛ mana ta ka bila jɔyɔrɔ sugu bɛɛ la k'a sɔrɔ ɲɛɲinini ma kɛ a b'a don ɲɛ a t'a dugusajɛ ɲɛ dɛ kuma tɛ nomination u k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kiba ko an bɛ ka bɛn sugu jumɛn ɲini nin y'an ka sɔgɔmada in na dakun ye Nfamara ale tun bɛ CICB la kunun a ye min sɔrɔ yen dɔgɔkun kelen lajɛ labɛn na an ka jɛ k'o filɛ ɲinaya ta ko 4nan ye san o san bɛn cɛfɔni kan bɛɛ kun bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ ko semaine nationale de réconciliation CNAR kɛnɛ mun laɲini ye ka se ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taabolo ma bɔ taabolo la siya ma bɔ siya la yaasa ka bɛn ni keleya sinsin an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ in hakilina bɔra jamana ɲɛmaaya so yɔrɔ a baaraw bɛ latigɛ bɛn ɲɔgɔn minɛ ni keleya minisiri so fɛ ɲina san baaraw nun donna an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Maïga fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la le général d'armée Assimi Goïta an bɛ aw bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ a tɔgɔ la an bɛ an fa n'o Ousmane Issoufi Maïga n'a ka commission ani ministre de la réconciliation n'a ka le général le corps d'armée Ismaël Ouaga n'a baarakɛɲɔgɔn ma o ye cɛsiri fɛn fɛn kɛ bɛn ni keleya kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna la quoique an ye hakilina jigin kɛ k'a fɔ depuis le 31 décembre 2023 an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini k'a fɔ n'an ko bɛn ni keleya a tɛ taa an ka kan yɛrɛ kɔ o kɔrɔ o bɛn ni keleya kuma ka kan an ka se ka kuma kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ da ma don a la o de nana ni dialogue intermalien an ye 2024 an y'o bɛɛ kɛ o kɔnɔna la ni 2025 quoique commission mun sigira sen kan olu ye baara caman kɛ o kɔnɔna la kosɛbɛ a ka kan fana an ka miiri lajigi kɛ k'a fɔ n'an ko k'an bɛ fɛn fɛn ɲinina cɛmancɛ fanga kɔnɔna la n'o ye ka mali kura k'o sigi sen kan a jɔsen fɔlɔ o ye bɛn ni keleya a tɛ taa o kɔ cogo si la i crois que ala yɛrɛ ka sɛbɛnya kɔnɔna la a y'a jira an na k'a fɔ jamana si tɛ diɲɛ na mun talen bɛ ɲɛ ka sɔrɔ bɛn ni keleya ma sabati o jamana kɔnɔna la donc o b'a jira k'a fɔ hali bi baara tɔ bɛ kɔfɛ caman kɛra mais a tɛ taa mun kɔ vraiment hali bi an ka cɛsiri an bɛɛ ka ŋaniya kɛ kelen an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ mali kura mun ɲini a ka ca ala fɛ u bɛ se ka nɔbɔ. i n'a fɔ CNAR laɲiniba ye mun ye ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taabolo ko t'a la siya ko t'a la marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen nun donni kɛnɛ in kɛra o taamasiyɛnba ye maaw bɔra fan caman fɛ ka taa CICB saliba fa wa laɲini kelen de tun bɛ bɛɛ lajɛlen bolo bɛn ni keleya. an bɛ minisiri fo ka surasiw fo nin transition min filɛ nin ye n'a b'an kunna ko fɔ k'o lajɛya maliden bɛɛ ye mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan n'u sigilen bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ kɔnɔ n'u sigilen bɛ yan k'o lajɛya bɛɛ ma ko n'i ko ko surasiw ko donsow n'i ko ko donsow i ko ko surasiw surasiw tɛ bɔ donsow la donsow tɛ bɔ surasiw la jugu o jugu bɛ yen n'o bɛ jamana la jugu o jugu bɛ yen n'o bɛ surasiw la o jugu kelen o ye donsow jugu ye jugu o jugu bɛ yen n'o bɛ donsow la o jugu kelen o ye surasiw jugu ye. Mali dugukolo kan maaw donna ɲɔgɔn na Jalo ye ne bɛ bɔ Ɲoro Jalo bɛ Ganadugu Jalo bɛ Tombouctou Jalo bɛ Mopti Jara bɛ Sikaso a bɛ Segu o jara kelenw ka mɔgɔw bɛ Tombouctou fɛngu ni kuntalakaw cɛ ni maa min bɛ histoire dɔn diina kɔnɔna na Bitɔnba tun ye silamɛya ye misiri jɔ a ye maa yɛrɛ tun tɛ diina mɔgɔ ye et donc o jamana nin o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ y'an kɛ kelen ye n'a bɛ fɔ a ma sɔklo o tɛ se ka kɛ dancɛ ye jamu tɛ se ka kɛ dancɛ ye donc fɛn dɔ de b'an bɛɛ kɛ kelen ye n'o ye malidenya ye. ɲinan ta bɛna kɛ koba de ni ala ka jɛ ye parce que an bɛ année de la culture de la
n t'a dɔn ni bɛɛ hakili b'o la donc o an b'o de kɔnɔ hali bi ni nin semaine fɛnɛ farala kan bolodi ɲɔgɔnma ni bɛɛ ma fɛn min ɲa foyi tɛ se ka o ɲa quoi donc an m'an seko bɛɛ lajɛlen kan en tant que artiste an bɛ bɛɛ de wele i ye bɔbɔ ye i ye fila ye i ye maraka ye i ye fɛn o fɛn an bɛɛ de ye Mali ye ni nin ko ninnu nana an bɛɛ bɛ wuli ka jɔ de. an b'a yira u la k'a fɔ senari dɔgɔkun in baara bɛna caya kosɛbɛ sifinnakaw musow hakili falen falen an danbe ni an tabiyaw kan farikolo ɲɛnajɛ marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen o n'a ɲɔgɔn caman ani an ka sɔrɔfɛ kɔnɔ bɛ taa u bila u fila ni dɛbɛ la ka baaraw kuncɛ. Yana an ka taa ni kunnafoni tɔw ye Keba ko 22 labɛn hukumu kɔnɔna na min ye bi sɔgɔmada in na Bamakɔkaw k'u ka circulation nana ɲagami kosɛbɛ sɔrɔdasiw ka exercice filanan n ye min f'i ye o bɛna na circulation yɛlɛma kosɛbɛ Bamakɔ siraba caman kan bi o la sa k'a ɲininen don maaw fɛ sa k'u ka hakɛto kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ bɔ monument de la paix la ka taga monument de colombe la n'o ye Kɔnɔba monument ye ani sira min bɛ bɔ fana monument na ka taa NSUP da la k'olu siraw kɔni yen circulation min na gɛlɛya kosɛbɛ DIRPA maaw ye communiqué min caman ko ni ko kɔni banna sa min ye sɔrɔdasiw ka fɛn mana ban maaw bɛ se k'u ka siraw ta n'o tɛ nin waati in kɔnɔna kɔni sira o sira bɛ taa bila monument de l'indépendance la ko maaw k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen to yen fo défilé ɲɛbila baara minnu bɛ sen na olu ka taa ban wa ni baara banna fana min ye kow ye u na tɛmɛ o tɛmɛcogo kɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ nin waleya in na. Kalanta labɛnw bɛ sen na minisiri min bɛ kalanko kunna ale ni école karamɔgɔw bɛ labɛn na nka nin waati in na a yera k'a fɔ sa ko maa minnu tɔgɔ kuma ye faso ka sɛbɛnba la n'o école karamɔgɔw b'o o la sa ko kɔni gɛlɛyalen don olu bolo sabula école karamɔgɔ dɔw bɛ yen olu kɔni ka saraw tigɛlen don sara tigɛlen k'a sɔrɔ u tɔgɔw bɛ sɛbɛnw kan sara tigɛ min kɛlen filɛ nin ye sa ko fo o baaraw ka sigi sen kan école karamɔgɔw kɔni y'a ɲini u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na a fɔra k'u kana Bamakɔ ka n'u tɔgɔ lajɛ sɛbɛnw na o baaraw bɛ sen na nka ko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ école karamɔgɔ caman bɛ yen u ko ko n'olu kɔni ma se ka école ta u ka saraw sɔrɔ olu sen tɛna na ye école ta la o la sa minisiriso fila min bɛ yen n'o ye kalan ni baara minisiriso ye k'a ka ɲini olu fɛ sa ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye baara in ye a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na école karamɔgɔ olu dɔw ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ yanni école ta ale ka se Keba an bɛ taa densokaw fɛ yen sanji kɔni ye tiɲɛni kɛ yen an ka jɛ k'u yɛrɛ lamɛn baara min kɛra u fɛ yen. Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yaye ni ye ji ye so kɔnɔ yɔrɔ ninnu na bon ni ye ɲɛgɛn yɛrɛ ye yaye bon n'a bɔra yen sa filɛ sibon yɛrɛ dɔw filɛ ji kɔnɔ nin ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a jɔ la ji filɛ ne ka so yɛrɛ de filɛ ji kɔnɔ ji ye ne ka so yɛrɛ de bita se kɔni t'an ye dabali t'an ye mais a kɛra tɔɔrɔ ye dɛ tiɲɛ na dan tɛ tɔɔrɔya la siɲɛ fɔlɔ la n ka minɛnw labɔ ji tagara ne kɔ segira ka na sisan ta aw ma bon yɛrɛ fan kelen binnen yarɔ kɔ segili kɔni tɛ nin na dɛ hali sisan ne bɛ bonkuru kelen de kɔnɔ tan a ji ko kɔni a kɛra sɛgɛn ye ne ma dɛ kuma yɛrɛ tɛ se k'a s'a dan na wallahi vraiment sunɔgɔ kɔni t'a la an kɔni ma sunɔgɔ sura an sigira an sira an sigilen ji donna fo du kɔnɔ aw man ka bon fan kelen dalen voilà tiɲɛ na a kɔni kɛra sɛgɛn a yɛrɛ ɲɛ b'a la nin bɛɛ ye ji le ye nin bɛɛ ji ye donc nin ye so kɔnɔ yɔrɔ ye i ma yɔrɔ nin fana nin bɛɛ ye so kɔnɔ yɔrɔ de ye tu as vu ça donc a ma nɔgɔn quoi an yɛrɛ tagama la ji yɛrɛ kɔnɔ nin ye so kɔnɔna ji filɛ bon u ye su bɛɛ kɛ sɔrɔ u yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ ala k'a kɔlɔ a ma sɔrɔ jiko ni gɛlɛya fɛ vraiment i siginin bɛ so kɔnɔ yɔrɔ la ji bɛ ka don i sen kɔrɔ tout ça la donc ni an ye jelila yɔrɔ de la nin ye voilà ye bon binni ye voilà bon dɔw yɛrɛ y'a si bon de filɛ nin ye nin bila y'a ye nin bɛɛ bila y'a ye nin ye jelila ka muso yɛrɛ bɛ yen a bɛ se ka kuma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tiɲɛ na jiko kɛra tɔɔrɔya ye dɛ walayi a jiko kɛra tɔɔrɔya yɛrɛ yɛrɛ ye a dabɔlen tɔɔrɔya yɛrɛ kama an wololen tɛ ka sigi bila an tun ma deli ka ji ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ an tun ma deli ka ji in bɔlen ɲina na an tun ma ɲɔgɔn ye foyi tɛ fɔ fugurimugu bɛ to nin lɛrɔ nin le an ma se ka sunɔgɔ ji bolo an ye su bɛɛ b'a mina na bɔ la an ma se ka sunɔgɔ voilà i y'a ye sisan nin bɛɛ y'a ji le ye voilà kɔlɔlɔ min b'an kan o de bɛ nin ye donc n'an ma filmer ta k'a yira u la donc a bɛ kɛ baara ye
Voilà, y'a une belle die. Donc, depuis là, quand il est dedans, en tout cas, il y a un die. Ah, il y a un bala. Hein? Une belle die. Une belle. Ah, y'a une belle die. Une belle die. Ah, bon, une belle moi aussi bonne. Donc, ils sont obligés qu'à boire ce qu'on a. Donc, kataka si yoro là parce que ji dona so kono yoro la yaye ni be aji ude ah d'accord c'est là ici mimbe ole beni on rebe takamale la ji kono ni là c'est pas facile be so kono yoro yaye do bina yaye ah bon sauf la bébé c'est au bébina yaye. Voilà. Yesu e. An yɛrɛ de bɛ tagama la ji la nin. N bɛ ji de. C'est pas facile hein. Ouais. Voilà. Fana ni ye ɲɛgɛn dɔ ye. Aw yɛrɛ ɲan bɛ Gbabugu yɛrɛ la en même temps. Gbabugu fankelen bilen filɛ fo fini duloniba yɔrɔ la. Voilà. Y'a ye. Y'a ye. Nin bɛɛ. Aïe, n'y a pas de là déjà. Gifle so là. Il y a si bon dans les fanani. Voilà. J'ai une bête. Voilà. Il m'a sauvé un rond. Voilà. J'ai même son becono. Comment? J'ai bala katara donne son une bête reste. Il y a si bon erré. Donc, moi il qu'on loger les maisons nous qu'on a volé les flènes. Aïe. J'ai donné tout même bête qu'on a. Voilà. Donc, nous avons la sorte de ce cas de sonner comment dire bouillir fait. Voilà. Et ma rideau doit toujours donc amano yae. Voilà. C'est ça comment. Voilà, entre les entre les dix quand si bomne quand manque ça ne quand kabab tout tient. Fem ban kan bi troela an de ta sunu ata se wa nwanya na ata se wa nyaaro sa ambulo fe be kale ka na muso ya na be ro chie anga jike bar ne ka be tuchi ana fe be tu tara e antonyo ni de ama sunu osuro an kan fani be tiale lu antrole bi an segale de ansile kan lo ala man la lalita ma sunu na bang samara me na fe fere la na fe furu na le tiala jibolo foi ma soro foi ma le bi la nini malobora gido na kono ka gido sukaro ro ka fembe kian babu fleni babu kilem fleni nyanga kilem fleni gike bara be frentele parce que dugu moy dire bolé kana anje be ka ndai dabo ana flam so la bon a gike na ka dugu kamre bolé de kana anje me ka mina ku la bo mo fo ala mina be kian ala ila solo abetunu ni jiro amba kere setan nya ta kono ana kele kuntre kwa na le kana bara kuntre te fo irufo jinya cheje me jina le kerlanga na amba kere de me ba na wa setan nya ana anta di ala hota ala ba an konna da alama mina bon fle ji kono ne era Nin tun ye yanfoyila kɔnɔna na denso muso olu kumakan nin ye ji mun y'a juguya o ye k'a fɔ ko sinuwaw de bɛ sanubɔlaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ in o de kɛlen don ka kɛ degun ye u bolo bi degun min ni dugu yɛrɛ bɛ ɲini ka na wuli sabula dingɛ minnu senna u taara k'olu to u m'aw gere min ye bɔgɔ minnu tonna sa olu kɔni kɛra sa ka dugu yɛrɛ kɔni k'ale kɛ kɔbolo dɔ ye min ye densokaw fɛ yen yanfoyila ale marabolo la. Kunungo Ansardine maaw ka mawludu kuncɛli la a siɲɛ 41 na baaraw kuncɛla ni conférence de presse ye min bɛ kɛ Usmane Sherif Madani Aidara fɛ Bangoni na a yɛrɛ ka minisiri la a yira sa k'a fɔ ko ɲinan kɔni min ye jamana 40 o de nana Ansardine ɲɛmaa minnu nana sa olu bɔra jamana 28 kɔnɔna na mawludu yɛrɛ kɔnɔna na sa waajurikɛla 1891 o de yera kɛnɛ kan waajulu 67 371 o de sera ka kɛ ina maa minnu sɔnna sa ka baya ta o ye maa 132
bi kɛmɛ seegin ani bi kɔnɔntɔn ani fila o ye maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni sera ka wajulu maa minnu bɛ yen ni conférence kɛra olu sera ka conférence kɛ sa o ye maa ba 30 ani 25 ye min ye ansardin yɛrɛ maaw ye sa maa minnu bɛ yen sa n'olu yɛrɛ sɔnna ka don silamɛya la ɲinan ta hukumu kɔnɔna na maa 567 min ye ko labɛnbaw maa 10,929 o de ye ko bɛɛ lajɛlen labɛn ansardin ale ka ɲinan mawuludu kɔnɔna na min ye mawuludu kɛnɛ in kan sa Usmani Sherif Madani Aidara ale yɛrɛ nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ ɲinan kɔni musaka min donna a la sa bɛ taa se sefa wari miliyari 1,250,000 n'a kunkanfɛn o de donna mawuludu la ɲinan min ye baara ninnu kɔnɔna sa mafalenw nana ka bɔ Niger dɔw nana ka bɔ Senegal diinɛkuntigiba dɔw fana nana ka bɔ Burukinakaw fɛ yen ansardin yɛrɛ a ka lajɛ fɛn fɛn bɛ a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ kunun ko kuma kuncɛ la sa Usmani Sherif Madani Aidara ka kumaw ye tali kɛ min na mawuludu nafa min bɛ a la jɔyɔrɔ min bɛ a la balontan terrain min ni mawuludu bɛ taa kɛ yen ani siɲɛ wɛrɛ min ye mawuludu ye maa minnu bɛ jigin ale yɛrɛ ka so n'o ye Bangɔni Janginɛbugu ye ko kɔni k'a ɲinina olu fɛ sa olu kɔni ka yen bila pewu bɛɛ lajɛlen ka taga ɲɔgɔn sɔrɔ don ɲuman na a ka yɔrɔ min bɛ yen sabula ko ni mawuludu bɛ kɛ tɛmɛsira tɛ sɔrɔ Usmani Sherif Madani Aidara ko a bɛ jamana ɲɛmaaw fana fo ko ɲinan ko min ye finitigiw ye u bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana ale yɛrɛ wasara a b'u fo ko nka k'u ka baara don n'u y'a kɛ kɔni u y'a kɛ a diyara ale ye wa fana a bɛ foli ta n'u ta ka ɲɛsin u ma baara in kɔnɔna fana a ye dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye basigi ni bɛn ni lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna cogo min na ani a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko ala ka sa wɛrɛ yira an na keba nin waati in na wolomasiri tababu ka wulikajɔ la wulikajɔ n'a ta bɛɛ maaw bɛ yen olu halisa olu bɛ kibaruya jugu di la ka ɲɛsin an ka jamana ma hukumu kɔnɔna na sa chauffeur olu ka tɔnba n'o ye CMTR ye ka taa se Sinakɔr ma ani tɔn wɛrɛ a yirala sa k'a fɔ ko olu kɔni u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min n'o b'a yira sa k'olu taatɔ don grève la ko sabula ko min ye basigibaliya ko ɲɛ ɲɔlen don o sɛbɛn min bɔra sa min ye Sinakɔr ye olu ka kuma lasela n'o o ye Abubakar Kulubali ye n'an b'a fɔ ma Garan bɛ ale ye min sɔrɔ ka fɔ ka kɛ ni sɛbɛn jatiginta in ye an ka jɛ ka o lamɛn. kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ Sinakɔr Mali ni a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali awa secrétaire général Musa Bagayogo a y'an ni sɛbɛnfura in caman ka nin lase an ma nin waati in na an ka bila balolɔsiraw ni ɲɔgɔn cɛ Musa Bagayogo min ye secrétaire général ye a ko nin gafe min filɛ nin ye n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ale kuma nɔ tɛ nin na o y'a yira fɔ sigi dɔ kɛra ale ye bolonɔ bila sɛbɛn fana na ka kuma dɔw fɔ nin sɛbɛn in kɔnɔna na a ko a ma bɔ kɔmɔ ko sɔrɔ nin sɛbɛn in dilan kuma na wa bolonɔ bilanen min ma n'o ye sɛntiri ye wa ale ka sɛntiri tɛ donc Musa Bagayogo ko k'a cari yasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka a dɔn k'a fɔ maaw dɔw fana b'a essayer ka ko dɔw ta k'u bama yɛlɛma minnu bɛ yen ni olu ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ka kuma min bɛ taa mɔgɔw dusu la tiɲɛ fanga in fana kɔrɔ ko o maaw fana bɛ don bɛ ko in senkɔrɔ walasa ka se ka kow bama yɛlɛma a bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni mɔgɔ ye nin sɛbɛn in sɔrɔ i ka dɔn fɔ ko min ye syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali ye Sinakɔr Mali a tɛ dɔ kalama nin na o CSL kelen fana na CMTR o fana yira k'a fɔ ko olu fana ma kuma nɔ tɛ nin sɛbɛn in na olu fana balila ka nin bɔlɔn fɛ de syndicat sabanan fana o fana tɔgɔ bɛ fɛn sɛbɛn in fana kɔnɔ o kɛn bɛ k'a yira k'a kɛra komi olu maaw bɛɛ lajɛlen bɔnɔ bila kɛ sɛbɛn in na kumakan minnu kɔni b'a kɔnɔ ko dɔ tɛ kumakan in na wa o tɛ nin sɛbɛn in lakodɔn o t'a kalama donc ko nin ye nkalon finkiri yɛrɛ de tigɛlen ka da olu la wa ko ma jɛn n'a ye fana o kuma kunnafoni ka cari walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ Mali jamana farafinna jamana ala ka a basigi. An bɛ an yɛrɛ b'i fo laseli ale kɛ ko ɲuman na musée national gafe dira gafe min bɛ tali kɛ poyiw ni ziiriw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min fa sirila ekɔlidenw fɛ gafe in baara bɛɛ lajɛlen banna sibiri don a taara ka di min ye musée national la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa olu tun bɛ kɛnɛ kan waleya in nana sira min fɛ sa o ye k'a yira k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min na sa an balimamuso ni ale min ye a hakilina sɔrɔ o ye Anne Joachim Dabu ye ale de y'a ye sa ka ekɔlidenw fara ɲɔgɔn kan ani kalandenw sanayɛlɛ kalandenw olu bɛ se cogo min na ka ziiriw da ka dɔnkiliw da ka sɛbɛnniw kɛ ka kɛ wolomasiri tabaw senkɔrɔma dondoli o dɔnkiliw k'olu da o la sa baara in ale kɛnɛ kan sa min ye Birema Danbele ye
ni ale ye mouvement de soutien aux forces armées ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a ko k'a bɛ ninnu fo ka nin waleya in na waleya min bɛ fasoden ɲumanya tali kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma k'a b'u fo min ye nin waleya in ye fana ka denmisɛnninw bila sa olu ka sɛbɛnni kɛ n'u ka kalimu ye an'u ka dɔnko n'u ka sekow ye k'o ye koba de ye min bɛ sɔrɔdasiw ka ninkura fiyɛ u la olu de kɔni jɔlen don bi an ka jamana bɛɛ ni kelenya ɲinini na basigi lafiya bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ min ye nin gafe in ye sa a kɔni bɛna kɛ sɛbɛn ɲɛnama ye sɛbɛn min bɛna to sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛna u yɛrɛ ye a kɔnɔ kumakan minnu don a na di denmisɛnninw fana ma sɔrɔdasiw ka se u ka wuli ka jɔ bamajuwale ni wale kɛlɛli o kuma min b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la foli ni bonyamasegi minnu bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw ye ka kɛ n'an ka seko n'an ka dɔnko ye o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ min ye Anne Joachim Dabu ye a kɔni ye bɛɛ lajɛlen fo sa maa minnu nana kɛnɛ kan ka na kɛnɛ in ja u bolo min ye calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen ka maaw gafe in kelen kelen dira olu bɛɛ lajɛlen ma k'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔdasiw u bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min gafe in a kan ka bila fana ka taa an ka kalansow kɔnɔna na olu ka se ka kɛ u ka taabolo ye yorosokaw fɛ yen ko taji sɔngɔ yɛlɛla min ye taji litiri kɔni ye a bɔra 150 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 120 na min ye yoroso yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a tɛ ye ɲɛ na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni waleya in bɛ ka tali kɛ min na o ye k'a fɔ taji yɛrɛ de tɛ ka ye u ka dugu kɔnɔna na fɛɛrɛ kɔni kan ka tigɛ sa yaasa taji bɛna cogo min na kɔrɔlen a ka se ka se u ka dugu kɔnɔ sifinnakaw gawokaw fɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ jolidi baara k'o sigi sen kan nin kalo in tile 13 waleya in kɔni kɛra jɛkulu min fɛ sa o ye coalition des anciens mouvements ye n'o o ye kamɔriki ye ale de kɔni kɛlen don ka nin ko ninnu sigi sen kan gawo kɔnɔna na min ye joli kɔni ye sa u sera ka bɔrɔ 300 k'a fɔ bɔrɔ 39 o de sɔrɔ ka wuli ka jɔ in senfɛ k'o di joli ɲɛnɛmaw ale ni joli sanumaw olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛra sa ka se ka olu di min ye CSRF min bɛ o ɲɛmaa fana ye foli kɛ ka bonyamasegin kɛ coalition kɔrɔ ninnu maaw ye u ka nin waleya in na kajolokaw fɛ yen bagan sɔgɔyɔrɔ dɔ o sigira sen kan fɛnkolokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra septembre kalo tile 12 dugu min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ furu kɔnɔna na sa kajolo sɛrɛkili la u ko kɔni ko nin bagan sɔgɔyɔrɔ in kɔni nana cogoya ɲuman na maa minnu bɛ ko kɛnɛ ka sago ko nin na ka na bagantigiw ale ni baganw yɛrɛ kisi u joginni ma sabula ni baganw sɔgɔli bɛ yen o fana ye maritaba de ye maritaba min ka gɛlɛn kosɛbɛ bagantigi caman bɛ jogin a senfɛ kuma tɛ misiw olu sɔgɔli ko a ko ka ca ni n'a nɔgɔya don a ko la kosɛbɛ min ye an tulo in ye sa ale n'a to u ka baaraw ka se ka nɔgɔya burɛmukaw olu kɔni ye sira minɛ u bɛ ka taa gawokaw fɛ yen biɲɛ naani ɲɛbila baara min kan ka kɛ gawo yɛrɛ dugu kɔnɔ ni sɛrikulu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan gawo ta a kan ka daminɛ n'a ma daminɛ ka ban yɛrɛ kari tɛmɛnen sabula min ye burɛmu denmisɛnninw ye olu kɔni ye pinasi de ta sa k'u lakɔlɔsi ka na se fo min ye gawo yaasa min ye semaine régionale ye sa n'o ye phase régionale ye u bɛ se ka na o la cogo min na Tɔnbukutu ale ɲɛbila baaraw da a bɛ ka kɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu min kɔni ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n'o ye préfet de cercle ye Kasum Sanogo a n'a ka maaw olu kɔni ɲuman sera gawokaw fɛ yaasa u sen bɛ se ka don baara in ale la cogo min na ani fana u ka se ka u jɔyɔrɔ fa Keɲebakaw fɛ yen min ye Keɲeba polisi a ɲɛmaaso kalifalen don maa min na sa o commissaire principal de police Musafa Kante a n'a ka danga n'o o ye commissaire Manju Sise ye min ye Keɲeba cɛ n'a muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ u ka danayaba bɛ ninnu maa ninnu ka bi ani wolomasiri taba minnu bɛ yen gardiw ni gendarmew ni finitigi tɔ bɛɛ lajɛlen min ye Musafi ye a ye taa kari forobamugu la tuguni Keba mɔmɔli ni wulikajɔ belebele komu e ka petit ni a ye a Kante don koyi on ont laissé entre vous ne terikɛ don ne ti n da don o la Musaf siganama 5 Keba a y'a tɛgɛ sigi o de kan a n'a ka danga n'o o ye Maju Sise ye ni siganama 5 ninnu u sɔrɔla cogo minnu na sa a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni bolo tɛ bin ka wuli fiyewu u ɲɛ tɛ n'a ye butigi datugulen ye ni butigi dayɛlɛlen ye fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ se ka suɲɛ n'olu ni bɛnna u b'a sɔn ka b'i kun diyagoyanifin na wa n'i ma sɔn fana u bɛ bese da i la walima u b'i suwa min ye nin siganamaw ye a fɔlɔ o ye AD ye u b'a fɔ ale ma ko le ale ye san 25 ye k'a ka mun Kante a y'a lajɛ ka ɲɛ kosɛbɛ 23 ans san 23 kaka ye o ye BK n'u b'a fɔ ma ko Iba ale ye san 26 ye BK wɛrɛ tuguni u b'a fɔ ale ye san 37 ye AD alias Namori ale ye san 34 ye sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛlen sa
min ye brigade maaw ye Musa fana ka danga ka wuli ka jɔ ni timinanja kɔnɔna na nin kalo in tubabu kalo salen tile 9 ka taa sa tile 10 ma duguden dɔ de kɔni nana sa ka na f'u ye ale t'a fɛ a tɔgɔ ka dɔn dɛ nka bin kɛra ale ka k'a bololaminɛw bɛɛ lajɛlen minɛ a la wa a ka moto u y'o daraki n'o ye jakarta ye ka taa n'o ye kusayi semaka ale ye u ye ale baba ko n'a y'a da waga k'u n'a a bila su bila yɔrɔ la sɛgɛsɛgɛli de boloda la sa keba ka fan bɛɛ lajɛlen k'o munumunu o de senfɛ sa o sera ka taa siganama dɔw ka tɛgɛ kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnen la kerekotokaw fɛ yen kerekoto yɛrɛ ale ni keba cɛ o ye kilomɛtiri 2 ye min ye tabakoto ye fana yen fana o ni keba dugu yɛrɛ ye kilomɛtiri 15 ye keba ni siganama ninnu Musa fana ka maaw taara tɛgɛ daw kan moto pistolet farafin pistolet keba a n'a cartouche 2 o tun b'u bolo minnu mètre ye 9 mètre ye 9 mm ye o cartouche yira u bolo téléphone portable 6 o tun bɛ a la BC 2 min ye gɛɲɛ nɛgɛlama u b'o kɛ ka maaw dasi wa gɛɲɛ nɛgɛlama o fana kelen tun bɛ u bolo min ye cadena ye vachette cadena o 2 tun bɛ u bolo ka taa fara tenaye kan ani b'u ɲɛda dogo ni fini min ye sa n'o o ye kagulu ye o fana tun b'u bolo sa ale ni chapeau dɔ ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sa a yira k'a fɔ sa ko min ye sanu sumana fana nin y'a ye gɛɲɛ nɛgɛlama ye ne ye nin ya ne nin ye sɔrɔ a b'i fa koyi min ye sanu sumana u y'o ye ani moto 6 Musa fana ka maaw sera ka o ye nin siganama ninnu bolo folola wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnna polisilakaw u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko i tɛna bɔ olu ka wulikajɔ n'u ka timinanja la maaw n'u bolominɛw la kanayali la ka kɛɲɛ n'u ka directeur ba n'o o ye contrôleur général de police Yusu Kone ka taa se ministre Dawudu o ka yamaruyaw kɔnɔna na baara kɛcogo ɲuman min ye direction régionale de la police ye kayikaw fo ye tapa n'a ka maaw k'olu fana ka fo sabula olu ka bilasirali yera nin ko in na baara kɛcogo ɲuman kɛɲɛba Musafa Kante kamalen gende k'an b'a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo olu minnu ka wulikajɔ bɛnnen don dugudenw olu lakanani ma keba kɔkan kibaruyaw la OTAN jamanaw olu ye wulikajɔ daminɛ han wulikajɔ min n'u y'a yira sa k'a fɔ ko Pologne ale kɔni ye yamaruya di OTAN jamanaw ma u ka se ka na ni sɔrɔdasiw ye ale kɔni ka dugukolo kan u ka minisiri min bɛ u ka jamana kɔnɔna lakana na ale ni kuma fɔ États-Unis ni Japon ko olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya fiɲɛkolo fandanbana minnu bɛ ci waati ni waati ka se ka olu kunbɛn wa fana min ye jamana 2 in fana ye u bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen ka sa a fɔ ma sa ko missile Typhoon n'o ye Japonkaw ka dilanni ye keba k'u y'o fana baaraw larawuli ɲɔgɔn fɛ missile in kɔni ko ale taabolo ka ɲi kosɛbɛ a mana wuli ka ban o ye taa kudayi ye wa min ye keba nin ye kɛlɛtigɛ yɛrɛ ko missile mana wuli ko bɛ se ka taa fɔ Chine kɛrɛfɛla la a n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen na ani Russie ninnu Japon n'an bɔra yen Iran ka o États-Unis ko min ye nanzarala jamanaw ye k'u ka wuli ka jɔ kɛ dɛ ko sabula ko missile bɛ Iran bolo ko a missile bɛ se ka Europe nanzarala jamana bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yɔrɔnin kelen o la sa k'a b'a ɲini u fɛ min ye Union européenne maaw ye k'u ka ɲangini ta ka ɲɛsin Iran ma koyi ko yaasa a ka segin a kɔ n'a ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen k'u kana nin ko in bila dagirinda la dɛ États-Unis ale de bɛ k'o ɲini Union européenne jamanaw fɛ Israël ni Palestine min ye Égypte ye ale ye waleya in kɔn Égypte jamanakuntigi n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko Israël kɔni sera dandugu ko n'a y'a sɔrɔ kangarida fɛn fɛn kɛra a y'i pan o bɛɛ kunna ko ka na olu fɛrɛsɛla jamanaw ko ka se olu ma ko min ye Israël ye a ka bingali a ka maabonyabaliya a n'a ka kojugu kɛli don o don k'a sera dandugu min kɛra dɔgɔkaw fɛ yen ko ɲɔgɔnna wɛrɛ kana a sɔrɔ tuguni wa min ye Égypte ye a ko k'a bɛ damakasi kɛ u ye u k'u jija maa bɛ yen ko n'u bɛ wulikajɔ ninnu na n'u taara don olu fɛ u kana se olu ma n'u sera olu ma ni min bɔra la ko u y'a ɲini Américains olu ka maa ma falen n'o ye Marco Rubio ye ale fana y'a yira conférence de presse dɔ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Israël kaw fɛ yen ani Benjamin Netanyahu tun sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ keba k'olu kɔni nana sa ka n'u ka bonyamasegin n'u ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin ninnu ma koyi min ye baara minnu bɛ sen na ye bi ko foyi tɛna se ka Israël sɔrɔ k'u k'u ka baaraw kɛ i n'a fɔ o kun jɛra k'a kɛ cogo min na Palestine ni jamana ani OTAN
jamana kulu bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ fana k'u k'u hakili to o la Ireland ale fana ko sa ko k'a lajɛ ten min ye Union européenne ye a ka ɲangini ta ka ɲɛsin Israel ma min ye Ireland premier ministre ye ale ko sa ko Union européenne jamana minnu bɛ yen u ka bataki kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ci Union européenne ɲɛmaaba so ma muso min b'a kunna bi ni o b'u ka jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnama baaraw kɛ ko k'a yir'u sa k'a fɔ ko min ye Israel bɛ ka waleya minnu kɛ ko Union européenne ka u ɲagi fo ɲangini dan yaasa u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka ko minnu kɛ nin ye ko a ko k'a tɛ bɛn a man ka to sen na Turkikaw olu fana y'a yira sa k'olu ka nucléaire kɔni baaraw daminɛna Ankara y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka baaraw bɛ ka sigi sen kan min ye nucléaire ko ye olu tɛn'u ta kɛ maa fa ye olu bɛna kɛ ka subahana mansinw k'olu yiriwa ka baaraw sigi sen kan jagoko ta nasira fɛ sanni feereko ta nasira fɛ ani ni jamana minnu bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka fɛn bɛ yen n'o ye Tenmark Tubicati ye ko o sigili sen kan hukumu kɔnɔna na an'u ka kalansobaw kɔnɔna na olu ka baara kɛ kun ye min ye kuranko kɛnyɛrɛye tigilamaw maa minnu bɛ sa n'olu b'a fɛ ka baara kɛ sa ka taa se carbone ko ninnu ma k'olu bɛ k'olu de dɛmɛ ani ka centrale nucléaire k'olu sinsin jamanaw kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ ka baara sabadamaw kɛ ka se ka jamanadenw kisi Algérie ale ko sa ko a kun kɛ ka usine baara min kɛ Biélorussie fɛ n'o jɔra san 2011 ko k'a daminɛ kura ye ko sabula u y'a ye k'a fɔ k'u mago bɛna se tracteur ma tracteur 500,000 k'u bɛna olu ɲini Algérie kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Biélorusikaw k'u ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa usine bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na kura ye Chine ale ye taa kari forobamugu la keba Chinois u ye mobili sigi sen kan mobili min bɛ baara kɛ n'a yɛrɛ ye sɛnɛko ta nasira fɛ mobili min don sa a bɛ baara ni kuran de ye keba mobili in kɔni k'a fɔ ko n donna kɔnɔ k'an sigi ko k'a boli o tɛ a la dɛ ale kɔni a dilannen don cogo min na a b'a to i bɛ se k'i ka sɛnɛ baaraw n'i ka yiriwali baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye sɛnɛkɛyɔrɔw la ale ni togodaw la k'a sɔrɔ min ye maa ma sigi a kɔnɔ ale bɛ se ka baaraw kɛ o fana wa ni maa b'a kɔnɔ fana a bɛ se ka baaraw fana kɛ o cogoya kelen na k'a kɛ kun ye k'u ka sɛnɛkɛlabaw k'olu dɛmɛ u ka baaraw la nansarala jamanaw n'o ye européenw ye k'u bɛna gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin irisilakaw ma u ka visa sɔrɔli la n'a fɔ ma ko visa Schengen wa ko min ye fɛɛrɛ in ye zen ta tɛna da irisi duguladenw dɔrɔn ma dɛ irisi jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara bɛ kɛ maa o maa fɛ n'o ye diplomatiw ye keba k'u bɛna gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛn in kɔni fa siri la k'a labɛn sa ko k'a labɛn k'a don sen na san wɛrɛ min ye janvier kalo nata san 2026 ko k'a ɲanginiw ta ka ɲɛsin irisilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u ka politigimɔgɔw États-Unis ale ni TikTok ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min kɔnɔna na sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye TikTok kɔni ye a ɲɛmaya bɛna di maa ma États-Unis kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la o na se ka baaraw kɛ États-Unis trésor maaw y'a yira sa ko kɔni bɛ fisaya kosɛbɛ sabula min ye TikTok ye bi bi in na ale tun bɛ ka tiɲɛni min kɛ o barika ka bon kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye nin jamanaba fila in ye u ye bɛnkan sɔrɔ Chine ale ni États-Unis TikTok a labaara cogo la Américains olu fɛ yen Faransikaw fɛ yen sa ko gɛrɛfu belebeleba labɛnnen don nin kalo in tile 18 premier ministre kura sigira dɔgɔkun tɛmɛnen min ye a nana bɛn ni fɛn min sa ko ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bali maaw ka bɔ u nɔ na n'o ye o kɔfɛ sa ko bi ko gɛrɛfu labɛn fana bɛ senna nin kalo in tile 18 zen syndicat minnu bɛ ekɔliso la olu bɛ a la min ye nɛgɛsira maaw ye n'o ye transporteurs ye trainbolilaw b'a la avion bolilaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna na don zen ta la ani fura feerelaw taa se kuran baarakɛla ni gazi baarakɛlaw ma k'olu bɛɛ lajɛlen de bɛna na fara ɲɔgɔn kan kalo tile 18 ko k'a ɲini Nicolas k'a ɲini Emmanuel Macron fɛ k'a ka walan ko k'o sɛbɛn irisilakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ wuli ka jɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ka se ka u ka dɔnniyaw kɔni k'o di bɛɛ lajɛlen ma n'o y'u ka nucléaire dɔnniyaw ye jɛrɛ min bɛ sen na sa diɲɛ seleke 4 jɛkulu bɛ yen n'o bɛ nucléaire ko baaraw kɛ min ye irisilakaw ka Eurosatom maaw ye a ɲɛma n'o ye Alexandre Likatov ye ale ye laseli kɛ o kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye irisilakaw kɔni ye olu bɛ ka ɲɛtaa min sɔrɔ nucléaire ko la bi o ma se ka fɔ maa ye o de la sa u ka dayɛlɛ bɛɛ ye maa maa mago bɛ dɔnniya la irisilakaw n'o d'u ma nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔra sa lajɛ min bɛ ni o kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o 69 kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min sigilen don nucléaire ko kunna olu ka baro sugu de don irisilakaw kɔni ko ni maa maa mago bɛ olu la nucléaire yiriwali la nucléaire tali la nucléaire programme bɛɛ lajɛlen na u ka daw yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye Égypte ye welewelemada kɛ ko min ye jamanaw ye u ka fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya u bɛ lajɛ min na bi bi in na Dohakaw fɛ Égypte jamanakuntigi n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye ale ko sa ko Israël bɛ ka waleya min kɛ ko fo que arabu jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ka sɔrɔdasi jɛkulu sigi
yasa Israel ka bamantiya in ka fu siri a ko dana pewu u kana wuli ka ko wɛrɛ foyi ta ka ɲɛsin maaw ma wa k'a b'a ɲini u fɛ fana maa maa bɛ yen ni palɛstinikaw b'u ka dugukolo kan u k'u hakili to u la ko foyi kana u sɔrɔ min ye Afrique du Sud ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka sɔrɔw bɛ ka yɛlɛ kabini olu ye bɛnkan sɔrɔ u ka politiki ko o ma da kosɛbɛ ko y'a to sa ko min ye bibi na kɔni u ka sɔrɔ bɛ ka yɛlɛ kɛmɛ sira dala sa ko fu buruburu 8 u m'o sɔrɔ wa u kɔni y'a yira sa ko san wɛrɛ kɔni san bɛ fori yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa se 3 ma u ka croissance hukumu kɔnɔna na Keba i ka cɛ n'o ye Charles Blé Goudé a ko tiɲɛ don ale tɛ taa kalata la ale tɛ cɛ bɔ ye nka ale b'a ɲini kɔdiwarikaw fɛ u ka bɔ ka taa kalata la u k'u sen don kalata la kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu maa 5 sugandira u ka taa kalata olu dɔw u sagona ye ko ale kɔni ye maa ye ale fɛ yɛlɛmabaw ka kɛ yɛlɛma minnu bɛ kɛ sa adamadenw ka sɔngɔw bɛ da dumuniw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kalanko bɛ nɔgɔya cogo min na kuranko ale ni sariya so ɲuman ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Charles Blé Goudé ko ni maaw sigira so yɛlɛma tɛ sɔrɔ bɛɛ ka bɔ ka taa n'i ka mɔgɔ ta maa min ka di ye yaasa yɛlɛma ka kɛ nin ko ninnu na ko o ye ale ka laɲini ye Faransikanw fɛ yen Keba min ye premier ministre kura in ye Sébastien Lecornu a ko min ye Faransikanw fɛ yen ministre kɔni hakɛ min ka kan fo ka taa se u ka saya ma k'o tigɛra ka bɔ yen pewu k'a daminɛ janvier kalo nata la n'o ye san 2026 ye ministre tun bɛ nafa min sɔrɔ fanga ka bɔ fanga gouvernement yɔrɔ la n'o ye k'u ta fo ka taa se u saya ma ko bɛna falen chauffeur ko olu kɔni tɛna d'u ma tuguni min ye maa minnu bɛ san n'olu bɛ taa san 10 na ka taa se san 77 ma ko olu fana ta dɔ bɛna bɔ o la polisi min bɛ d'u ma fana k'u la kɔlɔsi ko fana dan bɛna sigi o la san 3 k'a bɛna ko ye a bɛ lakurakuraya Sébastien Lecornu ko ni musaka Keba nin tɛ foyi ɲɛ u ka 3000 milliards d'euros nin tɛ foyi b'a la ale ko ni ale ka fɛɛrɛ o yɛrɛ b'a la k'ale ka taa a t'a fɔ a ka taa assemblée la hali n'a ti don a ka taa munumunu a kɛrɛfɛ dɔrɔn n'a ni Marine Le Pen ɲɛ kɛra 4 ye a tɛna dɔn ko min bɛ sen na nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la kunnafoni mun dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 ani 20 bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da